dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do Ame alamsala je kalo kile mugan nani san ba fila ani mugan duuru ka aw fo ka koɲuman ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen no jani ka kunnafoni sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ k'aw dangana kosɛbɛ an ka bamanankan kibaruya kɔnɔ la walawalali bɛna kɛ aw ye Mali ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kan an wulalen na kunnafoni bakuruba dɔw bɛna tali kɛ siga kɛra Algérie la wa a jɔra la kosɛbɛ ko Algérie ye jamana mun ni a bɛ ka manganiya jugu bamanantiya wale tigilamɔgɔw ka olu kɔrɔma don wa k'u ka denfa don parrain an ka jamana ɲɛmaw olu ye hakilina dɔw ta hakilina mun ni ka jidalafa minnu bɛ yen nɔ ka se ka an ka ji sanuya bajiba mun bɛ yen nɔ ni maaw bɛ ka taa ko daraki ko ka se ka sanubɔla maa ninnu ka olu bɛɛ lajɛlen k'u ka baaraw jɔ baw k'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka bajiba ka tiɲɛ Anazer maaw olu yɛrɛ k'a fɔ k'u ye radar dɔw bila an ka siradaw la siraba mun n'o b'a to maa minnu bɛ bolicogo jugu kɛ siraba kasaraw ka se ka na n'o kɔlɔlɔw ye ko ka u foto ta wa video yɛrɛ bɛ yen fɛnɛ maa minnu bɛ siraba sariyaw ko sɔsɔ ka olu ja ta ko nin bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka siraba ka lakana an ka jamana kɔnɔna la siraba bolibagaw ka se ka lakana Mali ani Egypte jamana bɛ ka bolo ɲɔgɔn ma bolo ɲɔgɔn kɔnɔna la ni Egypte yɛrɛ k'a fɔ k'a labɛn bɛ ka baara kɛ ni Mali jamana ye haka jan ni AES jamana bɛɛ lajɛlen ye ɲɛtaa kuntalajan siraw fɛ kiba ninnu de an ka wulalen na kunnafoni bakuruba dɔw ye
amna kunafoli wɛrɛ fara minnu kan sɔni ka walawalali kɛ aw ye an b'a fɔ a y'o sɔgɔ ko ɲuman janni ka bɔlɔ siraw n'an ka kunafoli sira bɛɛ lajɛlen na. Ka singa fo ko kura n'a fɔ n y'a kulola sɔmi cogo min na an donkan kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaaw tun ye laseli mun kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Alizeri ye jamana mun ni a bɛ maa ŋanɛ jugu terrorisme ka a kɔkɔrɔma don wa ko farafina gun kan siga kɛra Alizeri la wa dangaliyaw ni dalilu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka jɔ Alizeri jamana na k'a fɔ jamana don jamana mun ye maa ŋanɛ jugu ka denfa ye o hakilina de sɛbɛntiyara diɲɛ seleng naani jamanabaw fo ka taa se nanzarala tɔnba Union Européenne olu ka wasabulon fana ye nin kɔrɔfɔ in ka a jɔ Alizeri la ko Alizeri jɛyalen tɛ bamanciya walew la ani diɲɛ jɛkulu dɔ fana bɛ n'u wele ko Gafi olu fana tilala ka yira k'a fɔ tuguni k'u sigara Alizeri la k'a fɔ Alizeri jamana nɔ bɛ bamanciya wale ni jugabagaw olu lapasali walima k'u ladon u ka jamana kɔnɔna la. An bɛ hakili jigin k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw kabi waati jan olu yɛrɛ k'a fɔ ko gɛrɛntɛ mun bɛ an ka jamana kɔnɔ mankan mun bɛ n'a bɛ san 10 bɔ bi lakanabaliya ko a jugabaga ani fo ka taa se an ka jamana kɔnɔ maa minnu u nana ni farafarali ye ko ka u ka yɔrɔw d'u ma jamana cibaga ninnu ko Alizeri jamana de kɛra u kɔkɔrɔmadonbaga ye kabi san 2015 ni bɛnkan sɛbɛn kun fɔra ko ka kɛ bɛn ko ka a baara kɛ Alizeri jamana kɔnɔna la ni bolonɔ bilala sɛbɛn in na an ka jamana ɲɛmaaw ani jamana caman fɛ ani fo ka taa se maa minnu ni olu da bɛ don nin ko in na jamana ɲɛmaaw k'olu de tilala k'a ye kɔfɛ k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn mun ni a kun bolonɔ bilala Alizeri jamana kɔnɔ ko yanni a ka kɛ bɛn ye ko ja sɛbɛn in kun kɛra duguci sɛbɛn de ye ko Alizeri jamana a bɛ ka maaw kɔkɔrɔma don maa minnu bɛ k'an ka jamana farafara wa bɛnkan in kɔnɔna la ko fɛn camanba de kun dogolen b'a kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaaw ko ka kɛ ni san 2021 o y'a yɛrɛ k'a fɔ anw tɛ sɔn ni nin bɛnkan ye bawo ko ka bɛnkan in ka a bɔrɔtɔ bawo ko a tɛna ni bɛn ye an ka jamana kɔnɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Alizeri jamana ka finitigilakaw u ye anw ka dɔrɔni dɔ ka a susu dɔrɔni mun ni bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a kɛra tɛnzɛwata in kɔnɔna la ko dɔrɔni an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ u ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ ka maa ŋanɛ juguw ka jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan k'u tun bɛ ɲɔgɔn dɔ la maa ŋanɛ juguba minnu ni anw bɛ ka u ɲini olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka réunion kɛnɛ sigi an ka jamana ɲɛmaaw kɛlen finitigilakaw kɛlen ka u sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ ko an bɛ taa u susu ni an ka nin dɔrɔni kɔfɔlen in ye ko o waati kelen de la Alizeri ye o dɔrɔni in ka o lajigi ni ka maa ŋanɛ jugu ninnu ka u kisi ka bɔ anw bolokɔrɔ kabi o kumaw ko an ka jamana ɲɛmaaw ye sɛbɛn bila ka taa diɲɛ seleng naani tɔnbaw bɛɛ lajɛlen na ani fo ka taa se diɲɛ ɲɛfɛ adamadenya hakɛ lapasali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka dama ka sɛbɛn don ka yɛrɛ k'a fɔ Alizeri ye jamana mun ni a ye an ka maa ŋanɛ jugu k'o kɔkɔrɔma don wa ko terrorisme ɲɛmaabaw bɛɛ lajɛlen o bɛɛ lajɛlen bisimila yɔrɔ ye Alizeri jamana ye an ka jamana ɲɛmaaw k'u ye dalilu di ka bɛɛ lajɛlen bila diɲɛ tɔnba kɔnɔna la ka a bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiya halisa ko Alizeri jamana a bɛ ka o ni juga wale mun kɛ ani ka dɛmɛ wale mun ta ka ɲɛsin maa ŋaniya juguw ma ko bɛɛ lajɛlen ye a sɛbɛntiya ka sanga ni nin waati in de nanzarala jamanaw Union Européenne olu ka wasadenw olu fana bɔra ka laseli dɔ kɛ laseli mun na n'u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Alizeri jamana ye n'a bɛ ka maa ŋaniya jugu terrorisme u ka ɲɛmaabaw ka u mara a ka jamana kɔnɔ wa a bɛ k'u kɔkɔrɔma don wa u b'u ka wale fɛn fɛn kɛ u jigi ye Alizeri jamana de wa Alizeri jamana de bɛ a ka territoire ni o y'a ka dugukolo ka a d'u ma u bɛ se ka munumunu saliw kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ani fo ka taa se jɛkulu mun bɛ yen n'a weleli ko Gafi fana bɔra ka yɛrɛ k'a fɔ ko Alizeri bɛ liste noire kɔnɔna la bawo ko bamanciya wale tigilamɔgɔ ko siga kɛra Alizeri k'a fɔ a bɛ ka o walew dɛmɛ wa ko arabu jamanaw kɔnɔ ani fo ka taa se cɛɲɛnga jamanaw kɔnɔna la ko Alizeri bɛ bila terrorisme a nafolo bɔrɔw ani fo ka taa se ka u kɔkɔrɔma don wa ko ka nafolo yɛrɛ ta ka a d'u ma ko Alizeri jamana ko nɔ yera o la kosɛbɛ wa ko dalilu bɛɛ lajɛlen bɔra ka bin ka sɛbɛntiya k'a fɔ Alizeri ye jamana mun ni a kan ka kɛ jamana lakɔlɔsilen ye bɛɛ kan ka siga jamana mun na diɲɛ jamanabaw bɛɛ kan ka u janto a la bawo ko Alizeri bɛ ka wale minnu kɛ
diɲɛ bɛn cɛnin de don wa a bɛ ka ŋaniya jugu ka olu le kɔrɔma don ko nin de b'a sɛbɛntiya k'a fɔ kabi waati jan an ka jamana ɲɛmaaw u y'u bolo sin Algérie ma ka kuma mun fɔ a ma k'a jɔra la cayi bamanciyaw olu ka denfa yɛrɛ yɛrɛ de ye Algérie jamana ye ka se ka basigi cɛncɛn kan jamana kɔnɔna la keba an ka jamana fintigilakaw u ye baara dɔw daminɛ n'u b'a wele ko opération joliba sanuya an ka jiba minnu bɛ yen nɔ maa dɔw de bɛ ka sanu bɔ u kɔnɔ n'u b'a fɔ ko daragi sanu bɔ cogo min n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka an ka ji tiɲɛ ko fintigilakaw u ye wulikajɔw kɛ ji joli b'a dafɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka munumunu salo kɛ maa minnu n'u bɛ ka sanu bɔ cogo in kɛ n'a tɛ sariya kɔnɔ ka se ka u ka baaraw lajɔ o de kɔnɔna la ko u ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ fintigilaka minnu n'u y'u tɔgɔ da ko taama ni gardiw don u ye wulikajɔw kɛ k'a daminɛ juin kalo tile 21 ka taa bila juillet kalo tile 23 in na juillet kalo in kɔnɔna la ko u ka wulikajɔw u ye daragi camanba de tiɲɛ bawo ko daragi kofɔlen a bɛ ka tiɲɛni min don an ka ji kɔnɔ ani a bɛ ka gɛlɛya mun lase bamakokaw ma jiko gɛlɛya la ani ka ji cogoya bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a ka kan ni sanubɔ cogoya ni o ye daragi ye a baaraw ka jɔ bawo ko sira kolon don wa sira mun n'a bɛ ka kɛ sababu bɛ ka gɛlɛya lase maa caman ma keba anazer ni olu bɛ tali kɛ siraba koɲɛw kɔlɔsili la u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye hakilina dɔ bila sen kan hakilina mun ni a bɛ kɛ paraɲɛba ye ka ɲɛsin an ka jamana sirabanko ma ani siraba lakanali koɲɛw anazer ɲɛma ko a yɛrɛ k'a fɔ ko mali ye paraɲɛba kɛ diɲɛ subahana mansinw sɔrɔcogo kuraw sɔrɔcogo minnu n'a b'a to maa minnu bɛ bolicogo jugu kɛ circulation kɔnɔna la u ka se ka u foto sɔrɔ walima k'u ka ja sɔrɔ u ye radar dɔ ko k'a bila siraba belebelebaw kan bamako faba ani fo ka taa se yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ bɔ bamako ka taa marabolo dɔw kɔnɔ ko radari ninnu u bɛ maaw foto ta maa minnu ni olu ye siraba sariyaw ka sɔsɔ ani fo ka taa se maa minnu n'u bɛ bolicogo jugu kɛ k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ ɲini ko n'i ye siraba sariya sɔsɔ ka taa ni yɛrɛ ye a bil'i kunna ko i ja b'u bolo dɛ a bil'i kunna ko ni foto m'a sɔrɔ video b'a sɔrɔ Usman Mayiga ni ale anazer ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ ko ni radari ninnu k'a bɛ na an ka jamana dugubakɔnɔnaw dɛmɛ kosɛbɛ yaasa siraban kasara minnu bɛ yen nɔ ka se ka camanba bɔ a la a b'a to maaw bɛ u bolicogo dɔn maaw bɛ siraba sariyaw labato wa maaw b'a dɔn k'a fɔ n'i ye tiɲɛni kɛ ka taa o tigi taalen dɛ i bɛ tila ka wele ka sɛgɛsɛgɛli kɛ i bɛ fɔ wo kɔnɔ ka taa i minɛ ko ni radari nin ye paraɲɛba ye an ka jamana ɲɛmaayaso u ye mun bila sen kan yaasa ka se ka mali dugukɔnɔnaw diɲɛ subahana mansin kuraw siraba lakanako bunakun kan an fana ka don o wale kɔnɔ kɛba an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛma a y'a yɛrɛ k'a fɔ cika dɔ sen fɛ ko an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ baaraw kɛ wulikajɔ mun n'a kɛra sabu ye ka tigɛ da minɛn caman kan minɛn mun ko n'a tun bɛ ka taa di bamanciya wale tigilamɔgɔw ma arala k'a fɔ minɛn ninnu siga t'a la taamasiyɛn mun yɛrɛ yɛrɛ minɛn ninnu kan o de bɛ a yɛrɛ k'a fɔ k'a tun bɛ ka taa di kulu marifatigiw de ma kulu marifatigi minnu bɛ yen n'olu ka taamasiyɛnw yɛrɛ tun bɛ minɛn ninnu dɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ minɛn minnu minɛna a dagosi ka bon kosɛbɛ wa ko minɛn ninnu bɔra azi jamana fan dɔ la wa u tun bɛ ka taa an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ u bɛ ka taa di bamanciya kɛwale tigilamɔgɔ minnu ma olu yɛrɛ tɔgɔw sɛbɛnlen don a kan a yɛrɛ k'a fɔ ko nin minɛn in a fanga bonyana kosɛbɛ a camanba n'u bɛ tali kɛ fintigilakaw ka tereyi o ba 4 hakɛ b'a la fintigilakaw ka samara n'a bɛ wele ko aranjɛzi o ba 7,280 hakɛ b'a la ani fo ka taa se taamasiyɛn caman ma ko wolomasiri tabaw u ka wulikajɔw an'u ka sɛgɛsɛgɛliw o de kɛra sabu ye ka se ka taa tigɛ da ni minɛn ninnu kan wa ko an ka fintigilakaw o ni AES ni o bɛ tali kɛ cɛn ka jamana saba min farala ɲɔgɔn kan an ka wulikajɔw ani an ka jɛɲɔgɔn ɲumanw o de kɛra sabu ye ka se ka tɛgɛ da nin kan wa ko an ye damakasi sɛbɛ don diɲɛ kiribonbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ maa minnu ni olu nɔ yɛrɛ na ni dogo t'a la foyi u lakodɔnnen don a bɔra yɔrɔ min na o dɔrɔn don wa a bɛ ka taa di maa min ma fɛnɛ bɛɛ lajɛlen bugunatigɛnen don ka se k'a fɔ diɲɛ kurukara kiribonba minnu bɛ yen n'u ko k'u bɛ adamadenw ka hakɛw lapasa nin ye sɛbɛnfura ye u bolo u ka nin dossier in k'a ta ba la yaasa maa minnu bɛ ka nin wale in kɛ ka se ka u ɲangi u ni ɲangili min ka kan kɛba mali jamana ni Egypte jamana bɛ bolodi ɲɔgɔnma na haka ja fo ka taa se Egypte ani AES jamanaw yaasa ka se ka jɛɲɔgɔnya k'o sɛbɛntiya ani ɲɔgɔn cɛ o de sigatɛga la an ka jamana ɲɛma général d'armée Asimi Goïta a ye Egypte jamana
u ka maa dɔ bisimila maa mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ tali kɛ kɔkancaw minisiri la ka bɔ Egypte jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ani jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la ka kɛ ni alamisadonya in ye ko u ka jɛɲɔgɔnya in bɛ don Mali jamana fo ka taa se AES jamanaw o ni Egypte ka jɛɲɔgɔnya kɔrɔsiyɛnni o kɔnɔna la bawo ko Egypte jamana kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ Mali ye jamana sɛbɛlaman ye o ni jamana min bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn in kɔnɔ an ka jamana kantigi a fana yɛrɛ Egypte jamana ka lasigiden na k'a fɔ ko Mali labɛn bɛ ka baara kɛ ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'a ye k'a fɔ an ka bolo ɲɔgɔnma o bɛ an ka jamana munafa n'a bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ jamana fan fila bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ko an labɛn bɛ ka an bolo di i ma maa mun nalen filɛ n'a yɛrɛ k'a fɔ ko a nana Egypte jamana ɲɛmaa Abdel Fattah al-Sisi ale tɔgɔ la k'a ka folikan ta k'o di an ka jamana kuntigi ma ni k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bolo dayɛlɛlen bɛ jɛɲɔgɔnya sira fɛ sira caman kɔnɔ a mun dɔw bɛ tali kɛ finitigilaka bunakun lakanako bunakun sɔrɔ bosoli sira ani sira caman kɔnɔna la kɛnɛyako bunakun ka kibaruya la k'a fɔ an ka jamana kɛnɛyako minisiri n'o bɛ tali kɛ médecin colonel Assa Bajalo Touré ale tun bɛ kɛnɛ belebeleba kan kɛnɛ mun ni a fɔra ko école de citoyenneté n'a baaraw sigira sen kan an ka jamana sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiriso o yɔrɔ ko yaasa Mali sifinnakaw ka se ka u wele ka na faso kanu na sifinnakaw bɛ se ka u dadon cogo di faso ɲɛtaa baaraw la ani fo ka taa se faso kanu baaraw ko nin hakilina mun n'a bɛ ka kɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ka jamana kɛnɛyako minisiri a yɛrɛ k'a fɔ ko ale yɛrɛ nin kɛnɛ in kan o de ye ka maliden bɛɛ wele k'a fɔ maa si tɛna faso in jɔ an nɔ la sifinnakaw bɛɛ lajɛlen kan ka i jɔyɔrɔ fa bawo bi sifinnakaw de ye sini maakɔrɔw ye ni sifinnakaw farala ɲɔgɔn kan Mali bɛ kɛ jamana dumanba ye siniɲɛsigi kɔnɔna la ani malidenw bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi ni sifinnakaw ye minnu bɛ ɲɛtaa siraw bɔ ani jamana kanu bɛ minnu dusukun na kibaru an bɛ taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruw la Sikasokaw bara arala k'a fɔ ko sifinw ka baara sira n'o bɛ tali kɛ baara ni bolola baara kalan minnu ni a bɛ sen na ani ɲɔgɔn dɛmɛ wale minnu n'a baaraw bila sen kan ko Sikasokaw ta o nun donna ka kɛ ni alamisa juillet kalo tile 24 ye arala k'a fɔ ko mɔgɔ 70 hakɛ olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso conseil régional kɔnɔna la yaasa ka se ka taa nin baara k'a nun don ko nin hakilina bɛ tali kɛ sifinnakaw ka se ka baara kalan kɛ u kun sira caman kɔnɔna la yaasa sifinnakaw fana ka se ka u nin don jamana ɲɛtaa baaraw la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛnyɛrɛye o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yiriwali baaraw la sifinnaka caman ka se ka kɛnyɛrɛye baaraw ta ka cakɛdaw dayɛlɛ u yɛrɛ ye ni projet ni hakilina ye a bɛ dɛmɛ don sifinnakaw ma ka musaka d'u ma musaka min b'a to u bɛ se k'u ka baaraw dayɛlɛ a baara minnu dɔw bɛ tali kɛ ɲɛtaa kuntalajan ani fo ka taa se bololabaara ni a ɲɔngow ko yaasa ɲɛtaa ka se ka na marabolo kɔnɔnaw la ko nin ye o hakilina ɲuman dɔ ye yanfolilakaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko fiɲɛba dɔ de nana fiɲɛ mun n'a ko kɛra ka kɛ ni juillet kalo tile 23 in ye a yɛrɛ la k'a fɔ fiɲɛ mun ni a ye yanfolila buguda caman sɔrɔ ko a kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase maa caman de ma buguda minnu bɛ yen n'u b'a wele ko Banjugufa Komana Soloba ani fo ka taa se Yalankɔrɔ Solola ani Moribala Selenkɔrɔ ko nin bugudaw bɛɛ lajɛlen de gɛlɛya sɔrɔ fiɲɛ lawta jugu in ale ka tiɲɛni kɔlɔlɔw fɛ fo ka taa se yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Seremusa ani Samu olu bɛɛ lajɛlen maaw ka sow tiɲɛna ani fo ka taa se gɛlɛyaba de ɲɛsinna ka ɲɛsin maaw ka sow ma so dɔw tɔliw taara ala k'a fɔ ko protection civile olu maa minnu bɛ olu ye wulikajɔw kɛ joona sapeur pompier yaasa ka se ka taa a lajɛ gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ ka dɛmɛ don u ma ala k'a fɔ ko nin ko in kɔnɔ maa camanba de bɛ yen nɔ olu o joginna ko nin waati in na maa minnu joginna u y'u ta ka taa n'u ye kɛnɛyaso la fo ka taa se maa camanba de bɛ yen nɔ minnu bololafɛnw o tiɲɛna Bafula bɛ marabolo kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko farini de gɛlɛla kosɛbɛ farini ko a kilogaramu 50 kilo bɔrɔ o bɔra 4,800 ka taa a bɔra 4,600 la ka taa yɛrɛ sɔrɔ 4,800 na a yɛrɛ la k'a fɔ ko ka kɛ ni nin dɔgɔkun ye ko farini ko gɛlɛn in burudilannaw olu jɔyɔrɔ bɛ bawo kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ dɔ ma fara buru sɔngɔ fɔlɔ nka ko ni farini sɔngɔ tora nin cogo in na
ko a bɛ sɔn ka dadigi kɛ kosɛbɛ boulangerie la u laban bɛ sɔn ka dɔ fara buru sɔngɔ kan nka buru min bɛ u bolo kɔrɔ fɔlɔ o tɔw ma ca ko u jɔrɔ bɛ ni farini da ma jigin olu ka buru kɔni dɔ bɛ sɔn ka fara a sɔngɔ kan masinakaw b'a la k'a fɔ ko kalanbulon dɔ bila sen kan baara mun ni a kɛra juye kalo tile 23 kalanbulon mun ni u y'a kɛ gɛlɛya bɛ maa minnu sɔrɔ kunkolo tiɲɛ walima n'a bɛ wele ko psychologie nanzarakan na ani hakili bana bɛ maa minnu sɔrɔ ka se ka dɛmɛ don olu ma o bɛ kɛ cogo min na a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ye lakanako ye kɛnɛyako bunakun kan yaasa ka se ka a ɲɛfɔ maaw bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka se k'a faamu ni hakili tiɲɛ bana ye maa minnu sɔrɔ walima maa minnu hakili bɛ ka caw dugudenw bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogo di o de kɛra nin kalanbulon in sigikun ye kɛnɛya ɲɛmaa minnu bɛ masina kɔnɔna la ani fo ka taa se cakɛda min bɛ n'u b'a wele ko centre carter olu ka bolojiguma kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ 30 ɲɔngo olu de garisɛgɛ donna ni kalanbulon in na kalanbulon min kɔnɔ bɛ kɛ sabu ye ka se ka maa nanamasumalen hakaja sifinnakaw ka se ka ni hakilina in k'a bɛɛ don u kunna u bɛ se ka dɛmɛ don maa minnu hakili bɛ caw ni u ye siraban kasara walima gɛlɛya wɔɔrɔ sɔrɔ yanni u ka taa se kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ yen nɔ sifinnakaw walima maa nanamasumalen civiliw olu yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogo min na keba an bɛ taa e fan fɛ ka sɔrɔ ka na jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la. An ka bi jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la kɔrɔvarikaw fɛ yen nɔ tribunali mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ Abidjan Kɔrɔvari faba u ka procureur général y'a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye Barama Kone ye ko olu ye maaw tulola sɔmi k'a fɔ ko ka ɲɔgɔn buruja walew nɛnibaw k'o dabila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ nka ko halisa u ɲɛ b'a la k'a fɔ ɲɔgɔn buruja walew ani ka maaw tɔgɔ tiɲɛ ani ka kumaw fɔ maaw ma kuma mun ni a bɛ juguyakanw kofɔ ko halisa o walew tɛ ka dabila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ko olu diyagoyan bɛ ni waati in na ka na mesures ta waati mun ni a b'a to maa minnu mana ye k'a fɔ ko olu de bɛ ɲɔgɔn burujali la walima nɛni walew la bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ka gɛrɛntɛw ta ka a ɲɛsin u ma ko olu kɔni u bɛna minɛli de bolola bawo u ye maaw ka u lasɔmi ka u ladi k'o bɛɛ la ɲɛ b'a la halisa Côte d'Ivoire bɔlɔlɔsira sanfɛ ɲɔgɔn fanɛni ɲɔgɔn banɛni ani ɲɔgɔn sabuteli ani siyako kɛlɛ ko a kuma dɔw bɛ na ni basigi tiɲɛ ani jamana kɔnɔ ka na ni jamana wulili ye ko kiiri tigilamɔgɔ u bɛna u jɔ u jɔyɔrɔ la ni maa fɛn fɛn de minɛna o kuma n'a ɲɔngow la bɔlɔlɔsiraw kɔnɔ komantɛriw ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ a mago bɛ yɔrɔ min na ka t'u tɛgɛ da u kan yaasa k'u ɲangi o ni ɲangili min ka kan halisa kɔrɔvarikaw bara kiiri tigilamɔgɔw ka kɛ ni waati in o y'a k'a fɔ ko u ye Guillaume Soro ale dɛmɛbaga ni o y'a ka aide de camp ye ni o ye Abdoulaye Fofana ye commandant ko ni ale tun ye Guillaume Soro ka a dɛmɛ jamanakuntigisigi kalata minnu ni o baaraw kɛra san 2020 kiiri tigilamɔgɔw ko u y'a wele ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a la ka kɛ ni juye kalo tile 21 baw k'u kɛn bɛ ka jalaki bin ni maa kofɔlen in kan k'a bɛ ka bamanciya walew ka olu labɛn ani a bɛ ka gɛrɛntɛ walew labɛn ka ɲɛsin jamana marabagaw ma bawo ko san 2020 o jamanakuntigi kalata kɔfɛ ko a nɔ yera mankan minnu wulila n'u b'a wele ko crise post électorale ko mun kɛra sababu ye ka mɔgɔ 80 hakɛ ka o bɔnɛ ani na ko kiiri tigilamɔgɔw de y'a ye k'a fɔ ko maa kofɔlen ni o ye Guillaume Soro dɛmɛbaga in ye ko a nɔ yɔrɔ la o de la ko ministère public ale y'a laɲini ko ka san 20 kaso ko ka o da maa kofɔlen in kan Nigéria jamana kɔnɔna la u ka sanfɛ wasabulon ni o ye Sena ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana kuntigi ni o bɛ tali kɛ Bola Ahmed Tinubu a ye dɛmɛ wale mun ta k'a fɔ k'a bɛ dɛmɛ ɲini kɔ kan ko olu ye o baaraw bila sen kan bawo ko jamana ɲɛma kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ dolari wari miliyari 21 ko Nigéria jamana bɛna o de ɲini ka bɔ kɔ kan yaasa jamana waganɛ ka se ka wo mun b'a la ka se ka o ta kosɛbɛ ko Sena ye k'a fɔ a ka kan gɛlɛya mun bɛ jamana waganɛ kɔnɔ olu ka se ka nin baara in ta ko olu sɔnna jamanakuntigi hakilina in ma ka se ka jamana waganɛw bugun ka baara caman kɛ jamana kɔnɔ
Mozambique jamana kono u ka fanga sinamatɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye Venancio Mondlane arla k'a fɔ ka kɛ ni kalo tile 22 ye kiiri tigilamɔgɔw ko olu ye san 5 kaso ka o de da ni maa kofɔlen kun bawo ko jalaki binna kan k'a fɔ ko a nɔ yera maa buruja walew ni bɔ wale maa 5 ɲɔgɔn hakɛw la ka kɛ ni jamanakuntigi kalata mun ni o kɛra san 2024 o tɛmɛnen kɔfɛ ko mankan mun wulila ko fanga sinamatɔ in nɔ yɛrɛ o de la ko kiiri tigilamɔgɔw u ye jalaki bin a kan k'a fɔ ko ka a lasago Faransi jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna gɛrɛntɛ ta k'a da Alizerikaw kan bawo ko Alizeri jamana maa mun kan ka don Faransi jamana kɔnɔ ni waati in na ka gɛrɛntɛba da u kan bawo ko Faransi kun kɛmɛ k'a laɲini Alizeri jamana fɛ k'a fɔ tungana t'a la mɔgɔ 120 hakɛ olu bɛ Alizeri jamana kɔnɔ ka sɔrɔ sɛbɛnfura t'u bolo ko Alizeri jamana ka u lasegin u fa jamanaw kɔnɔna la ko Alizeri bannen o kɔrɔfɔ de ma ko o de la Faransi jamana bɛna gɛrɛntɛ in ta k'a da Alizeri kan ka Alizeri ka denw doni gɛlɛya kosɛbɛ Faransi dugukolo kan Portugal jamana kɔnɔna la Portugal kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna u ka kɔrɔmadon ta k'a ɲɛsin Marɔku jamana de ma bawo ko arabuw ka cɛnka jamanaw kɔnɔ ko olu ɲɛ b'a la k'a fɔ Marɔku bɛ hakilina mun na ko Portugal fana bɛ o hakilina kelen de kan a la k'a fɔ nin waati in na Marɔku jamana ani Faransi fo ka taa se Royaume-Uni olu bɛɛ lajɛlen de bɛ hakilina kelen kɔnɔna la cɛnka jamanaw kɔnɔ hakaja arabu kan fɔ jamanaw la nin waati in na Amérique jamana kɔnɔna la jamana ɲɛma Donald Trump ale kɛmɛ ka a yira k'a fɔ ko ale ye jamanakuntigi kɔrɔ Barack Obama ko ka jalaki bin a kan bawo ko Barack Obama ko a nɔ yera walewala wale mun ni u y'a ye ko janfa wale do ka ɲɛsin jamana marabagaw ma bawo ko nin waati na k'a ka kan ko Barack Obama n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ye ko ni olu ye jalaki bin a kan wa ko ni olu ɲɛ b'a la k'a fɔ a bɛ ka wale mun kɛ a wale bɛɛ lajɛlen ye basigi cɛn ani gɛrɛntɛw ka ɲɛsin jamanakuntigi ma o de la ko u bɛna kiiri tigilamɔgɔw ka u bila a kama nka Barack Obama nɔfɛ mɔgɔ kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko jalaki mun binnen don jamanakuntigi kɔrɔ in kan ko tiɲɛw tɛ ko nin ye politiki ko juguya walew dɔrɔn de ka ɲɛsin jamanakuntigi kɔrɔ in ma Amérique jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko diɲɛ siri naani tɔnba ni o ye Nations Unies ye ko u bɛ ka wale mun ta ka ɲɛsin Israeli jamana ma ko u bɛ ka Israeli juguya de bawo ko diɲɛ siri naani tɔnba Israeli ni Iran ka jamanaw la ko Nations Unies ko u bɛ ka fan kelen de ta u b'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka kɔrɔmadonni bɛ ka ɲɛsin Iran de ma ko o wale in dun ko o b'a to k'a fɔ yanni san 2026 cɛ Amérique jamana bɛna i hakilina ta ani fo ka taa se Amérique jamana yɛrɛ n'a ma ɲɛ ko u tɛ ka u yɛrɛ ye diɲɛ siri naani tɔnba Nations Unies kɔnɔna la k'u bɛ sɔn ka na a lajɛ yɛrɛ hali n'u bɛ bɔ jamana in jɛkuluba in kɔnɔ diɲɛ siri naani jɛkuluba in ko ka bɔ a kɔnɔ bawo k'a bɛ ka baara kɛ cogo min na a tɛ ka taa ni Amérique jamana fɛla ye Hindu ka jamana kɔnɔna la avion ba mun kun n'a binna ni pankolo mun n'a ka binni kɛra sababu ye ka maa caman ba bɔnɛ a nin na a yɛrɛ la k'a fɔ ko pankolo in ka furew bɛ ka segin o somɔgɔw ma nka somɔgɔ dɔw bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko fure mun segira olu ma olu ka sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ k'a fɔ o fure in tɛ olu ka maa ye bawo ko pankolo in kɔnɔna la maa camanba de nin tora ko yɛlɛmali bɛ ka kɛ fure ni ɲɔgɔn cɛ ani maa minnu bɛ furekow kunna u bɛ ka fili furew la dɔw ka maa bɛ ka d'u ma k'a sɔrɔ maa wɛrɛ don sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ maa mun nana di olu ma o t'u ka maa ye ko o de la u b'a ɲini maa minnu bɛ ka fureko ninnu lakɔlɔsi u ka fɛlɛn dabali kɛ yaasa ka se k'a lakɔlɔsi ko ɲuman maa wɛrɛ kana taa maa wɛrɛ ka fure ka o sɔrɔ nin waati in na fɛn mun ye Amérique jamana ye olu kɛmɛ ka a yira k'a fɔ k'u bɛna fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen ta bawo ko nazarala jamanaw Union Européenne o ni Amérique jamana gɛlɛyaba bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ Amérique jamana kun kɛmɛ ka yira k'a fɔ minɛn mun ni u bɛ bɔ nazarala jamanaw kɔnɔ Europe jamanaw ka taa u yɛrɛ sɔrɔ Amérique jamana kɔnɔ ko ka taxi ka a fara a kan 100 sara la k'a kɛ 30 ye ka dɔ fara o kan minɛnw kun bɛ don da mun na 100 sara la ka 30 bɛɛ fara o kan Bruxelles jamana kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko nazarala jamanaw u ye fɛlɛ minnu kɛ yaasa ka se ka Amérique jamana ka nin gɛrɛntɛ in ka kunbɛn a kana dadigi kɛ u la jagoko sira fɛ k'u b'a ye k'a fɔ u kan ka o fɛlɛw de bila sen kan bawo ko Amérique jamana ɲɛma a bɛ ka hakilina mun ta ni nazara jamanaw ma u jɔ u jɔyɔrɔ la Amérique bɛ fɛ ka fiɲɛ tigɛ u la ka musakako gɛlɛya lase u ma ko nka olu kun kɛn bɛ ka musaka dɔ bila n'o ye bilankɔrɔ ye ko nin waati in na u kan ka u labɛn o walew de kama
yaasa u kana na kɔlɔlɔ sɔrɔ Ameriki jamana ka gɛrɛntɛ in na. Keba bi kunnafoni an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye. Qatar jamana u kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna diɲɛ kurukara ka senandolanci walima farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛba n'a bɛ wele ko Jeux olympiques san 2036. Qatar jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu labɛn bɛ ka Jeux olympiques ka a baaraw kunbɛn u ka jamana kɔnɔ. Qatar yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka candidature donna wa u ka candidature kɔfɛ u labɛn bɛ cikan dɔ senfɛ cikan mun ni a bɔra Qatar farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ko ni labɛn ye 100 ye olu ye 95 kɛ ka ban. U ka dolanci kɛnɛw walima fo ka taa se u ka farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ u y'a bɛɛ lajɛlen labɛn wa a bɛɛ lajɛlen bɛ lahala bi lahala mun ni a b'a to u bɛ se ka Jeux olympiques ni o ye diɲɛ kurukara ka farikolo ɲɛnajɛ suguya bɛɛ lajɛlen kɛnɛ belebeleba olu bɛ se ka a ta Qatarikaw bara. U ka ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ comité olympique ɲɛmaa ni o ye Sheikh Joa bin Ahmed Al Thani a yɛrɛ k'a fɔ ko Qatar labɛn bɛ wa u b'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ se ka Jeux olympiques san 2036 ko u dangalalen b'a la k'a fɔ u bɛ se ka a baaraw kɛ k'a labɛn. Keba ne bɛ dan siri an ka wulada n'a kunnafoni la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka da an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen kulo kan. An b'a fɔ ko a y'aw sɔgɔlen to Jani bɔlɔsɔrɔ la nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ débat politique kɛnɛ kan. Kibaruyaw lasera aw ma a balimakɛ n'a denkɛ Vamara Berete fɛ. Nɛgɛ karafew bɛ a balimakɛ Keba Jalo bolo. Ne b'a fɔ a ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la.